aw sigiyɔrɔ la an minnu bɛ ka lamɛn an minnu bɛ ka lajɛ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen an b'aw fo dantɛ foli min na kunnafoni gafew bɛ bɔ don o don an bɛ kɛnɛ kan ka lakali aw ye bamanankan na kunnafoni sɛbɛn ninnu bɛ sɛbɛn nanzarakan de la an y'a kanu ka ye nin kɛnɛ in kan limana an ko min ma kunnafoni gafew waati ka se ka lakale aw bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni taabolo la cogo min na o la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo aw minnu sigilen bɛ ka waati in kɔnɔ gafew la caman bɔra bi minnu bɛ tali kɛ bakurunbaw la an bɛna lajɛ k'an da don dɔw bakurunbaw la ka sɔrɔ ka don a kɔnɔna la ka walawala aw ye ka jira k'a fɔ min ye farafinna tilebiyanfan o jɛkulu minnu farala ɲɔgɔn kan n'an ko a ma ko CEDEAO olu ka ciden min ni o nana tile fila taamana Mali kɔnɔna la yan nɔ Goodluck Jonathan n'a ka maaw a jirala k'a fɔ ko wulila ni kuma min ye bi ni o kɛlen don ka CEDEAO yɛrɛ jɔrɔ kosɛbɛ Mali kɔnɔna la yan o de ye kalataw ka se ka labɛn a waati la l'essor i da don a la an bɛna kuma kan sisan min ye kunnafoni sira wɛrɛw ye le canard déchaîné ale y'a jira k'a fɔ a ka jaw ale ka jaw bɛ kuma a n'a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na ko min bɛ tali kɛ waati min na ni Forsat limanaw ale bɛ fɛ ka sanayɛlɛ sɔrɔ Mali kiri kan sabu marifatigi o ni bololankolon tɛ kelen a jirala k'a fɔ Forsat maaw ye waliya min kɛ o dongo ni o kɛra sababu ye u ka ɲɛmaa don u taara o jagoya sama ka bɔ kaso la limanaw k'a bɛna fɔ u yɛrɛla sariya sanfɛ canard déchaîné y'i da don a la an bɛna an da don o fana na sisan min bɛ tali kɛ ECHO ale fana y'a jira k'a fɔ halisa o finitigila kelen ninnu n'o ye force spéciale minnu bɛ farafin jamanaw kɔnɔna la Mali ale ni an kɛrɛfɛ jamana ninnu a jirala k'a fɔ ni force spéciale ninnu limanaw ni a bɛna fɔ u bɛ ka u kɔni u labɛnna kɛlɛ de kama nka ɲininkali kɛlɛ don n'a sɔrɔla ninnu labɛnnen tɛ coup d'état de kama sabu a force spéciale ninnu kɔsa in na minnu bɛ ni u ye fanga daraki kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya Mali la ani Laginɛ jamana kan an bɛna an da don a la ECHO ka kuma don min ye pɛlɛnkan ye ale y'a jira k'a fɔ politiki ɲɛmaa damadɔ bɛ yen nɔ olu bɛ se ka kɛ jamanakuntigiw ye ni kow taara u taabolo la ko nka a jirala k'a fɔ gɛlɛya dɔ bɛ u nɔfɛ limanaw u bɛ se ka kɛ gɛlɛya wɛrɛw ye min bɛ se ka kɛ ko yɛrɛ ye min bɛ sira da u ɲɛ jamanakuntigi kalata nata ninnu na min ye Suwadi Bamako ye ale daɲɛ fɔlɔ la a y'a jira k'a fɔ ko min ye dɔngɔnɔw ka kulu min bɛ yen n'o ye Dana Ambasagu ye ale kɛlɛkɛ ɲɛmaa Yusuf Toloba ale ye wele bila jamana faamaw ma ko danaya tɛ olu ni jamana faamaw cɛ bilen sabu waliya min bɛ ka kɛ an ka finitigiw fɛ ka ɲɛsin dosow ma o t'a jira ko danaya bɛ olu de ɲɔgɔn cɛ k'a sɔrɔ u bɛɛ lajɛlen ka baara de ye kelen n'o ye bamacimaw kɛlɛli ye nin waati in na limanaw min ye ɲɔrɔn sirifike ye ale kumana kɛrɛnkɛrɛnnenya la CEDEAO ka ciden minnu nana Mali kɔnɔna la yan k'u b'a min ɲini CEDEAO maaw fɛ o ye k'a fɔ ka gouvernement in to yen dɔ ka fara a kan walasa baara min kalifaraw la o ka se ka se a dan na limanaw min ye indépendant ye fo ka taa se kunnafoni wɛrɛw ma a jirala k'a fɔ min ye Bamakɔ maire ye ni o ye Adama Sangare kunungo k'ale bilala cour d'assises maaw fɛ sabu ko sariya min wulila a nɔfɛ n'o maa bɛ se k'a fɔ ko sɔsɔli kɛra a taabolow la ko min ye Adama Sangare ale bilala ka bɔ kaso la kunungo yɛrɛ an bɛna an da don a la sisan limanaw ka don fasili sɛbɛn kɔnɔna la ka walawala aw ye an b'a daminɛ ni jamana ka fasili sɛbɛn l'essor ye ale kumana a y'a jira k'a fɔ ko cɛmancɛ fanga min ni an b'a a kɔnɔna la nin waati in na a jirala k'a fɔ min bɛ farafinna tilebiyanfan jamanaw bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kuluba min kɔnɔna la ni o ye communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO bakurunba la ale ka ciden min ye tile fila taama kɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ kunungo yɛrɛ taama in kun cɛra Goodluck Jonathan ko ani jamanakuntigi colonel Assimi Goïta yɛrɛ sigira ka hakilila falen-falenw kɛ min bɛ tali kɛ kunungo yɛrɛ a bisimilala kulubakaw fɛ yen nɔ Goodluck Jonathan hali ani ministre ɲɛma n'o ye Shogel Kokala Mayiga fo ka taa se an ka politiki tɔnw ani jamanaden minnu bɛ yen n'o ye jamanaden gansanw ye minnu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ société civile kɔnɔna la ani ninnu bɛɛ lajɛlen hakilila falen-falenw kɛ min ye Goodluck Jonathan ka kuma kɛra mun ye ko waati in tɛna kɛ waati ye ka se ka kumaw fɔ n'o ye déclaration baw ye kumabaw k'olu fɔ ko nka waati in dabɔlen don de waliyaw ka bila sen kan maaw ka min ye o tɛ dɔwɛrɛ ye o limanaw CEDEAO jɔnkan de ye ani CEDEAO kalinkan ye ko Mali ka cɛmancɛ fanga min ni a jirala k'a fɔ kalo 18 de dira an ma ni o kan ka kun cɛ ni kalataw ye min bɛ tali kɛ février kalo natɔ yɛrɛ
samba fila ani mugan ani fila Goodluck Jonathan ko olu sigimɛ ka Mali kɔnɔ ni min ye o ye u ka jamanakuntigi sigi min sugandira jamanaden bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛjɛ fanga kɔnɔna la ka se ka jamana yɛrɛ kuntilenna minɛ ka se ka jamana in bɔ gɛlɛya in kɔnɔna la min bɛ tali kɛ CEDEAO kɔfɛ ko Mali yɛrɛ kɔnɔna la yan a jarala k'a fɔ hali politiki tɔnw bɛ yen diinɛ ɲɛmaw ani jamanaden gansan dɔw bɛ yen minnu bɛ CEDEAO fana ka nin hakilila in nɔfɛ Issa Dembélé ale de ye fasiri in kɛ l'essor kɔnɔna la ni Issa Dembélé y'o fɔ ale essor kelen kɔnɔna la Abubakar Traoré ale fana nana kuma o CEDEAO kelen ka wulikajɔ la Mali kɔnɔna la yan ko taama min kɛra CEDEAO maaw fɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ ko u ye foli ta ka ɲɛsin gouvernement ma ko caman bɛ u sigilen don k'o kɔnɔ gouvernement fɛ nka baara dɔw fana bɛ olu kɛra u ye foli ta ka da minnu fana kan o dɔ bɛ tali kɛ jamanakuntigi kɔrɔ min n'ale tun bɛ cɛmancɛ fanga kunna Bandaw a n'a ka minisiri ɲɛma n'o ye Muktar Wani ye olu bilali min kɛra CEDEAO ye foli ta ka ɲɛsin o fana baara ninnu ma fo ka taa se a jirala k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ ko CEDEAO ko baaraw tɛ yen kɔni bi u bɛ se ka bolomada min kan baara minnu ni maa bɛ se ka i jigi da o kan k'a fɔ ko nin ye kalataw labɛntɔ ye o de y'a to CEDEAO ka ciden u ye ladilikan di kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jamana faamaw ma k'u ka kalataw labɛn nka limanaw ale l'essor kelen in kɔnɔ minisiri min bɛ yen n'ale de bɛ an ka jamana kura dilanli ko la n'o ye refondation ye min ye Ibrahim Ikasa Mayiga ale ni CEDEAO maaw ka ɲɔgɔn ye min kɛra o dongo a jarala k'a fɔ ko kɛnɛ in kan yen nɔ min bɛ tali kɛ Ibrahim Ikasa Mayiga yɔrɔ nin waati in na sama-samani bɛ baara min nɔfɛ o de ye jɛrɛba min kan ka kɛ n'o ye Assise nationale de la refondation ye fo ka taa se organe unique de gestion des élections ni jɛkulu fila in limanaw baaraba fila min n'a bolodalen don ni cɛmancɛ fanga ɲɛmaw kan ka u sigi a ko kunna baara kan ka kɛ nka politikimaw ni diinɛ ɲɛmaw caman bɛ yen olu y'a jira k'a fɔ ko nin bɛna kɛ baaraba ye min ni a tɛna masɔrɔ kalo 6 tɔ in kɔnɔna la cɛmancɛ fanga kɔnɔna la a jarala k'a fɔ nin waati in na min ye lieutenant colonel Abdoulaye Mayiga fo ka taa minisiri min bɛ yen n'ale bɛ administration territoriale kunna ani Ibrahim Ikasa Mayiga olu ni politiki tɔn ye ɲɔgɔn ye nin ko kelen in kunna centre international de conférence Bamako la ntɛnɛn tɛmɛnen in na a kɛnɛ kan min ye politiki tɔn ye i n'a fɔ COFOP yɛlɛma fo ka taa se CODEM ani PRVM fasoko fo ka taa se M5 RFP jɛkulu ma olu bɛɛ lajɛlen tun bɛ centre international de conférence Bamako la a donni kama limanaw ni dɔw ka fɛla ye ko ka jɛrɛba min bɛ yen ni maliden bɛɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna la Assise nationale de la refondation nka dɔw fɛlatɔ ye dɔw y'a jira k'a fɔ ko olu bɛ min ɲini jamana faamaw fɛ u k'u pan nin baara ninnu kunna wa hali organe unique de gestion kelen min filɛ nin n'a bɛna sigi limanaw k'u pan kunna u ka fanga don minnu jɛkulu min bɛ yen n'ale bɛ kalataw labɛn n'o ye CENI ye u ka fanga don o la nka Ikasa Mayiga ale ka jaabi nana kɛ mun ye nin bɛɛ lajɛlen la a ko laɲini minnu filɛ nin laɲini ninnu caman ka hakilila de ko baaraw tɛna se ka bɛn ni waati ye ko nka ale bɛ min fɔ minnu bɛ k'a fɔ Assise nationale de la refondation kana kɛ ko nka ni jamanadenw ye waati di u yɛrɛ ma foyi tɛ se ka kɛ kɔrɔtɔ kɔnɔna la fɛn fɛn bɛ yen n'a baara bɛ ka kɛ sisan jamana ɲɛmaw sigin bɛ ka ko de lajɛ hakilisigi yɛrɛ la ani ji ɲɛma jɔlen na walasa baara ninnu bɛ se ka kɛ n'o tɛ n'i ye baara ninnu girin-girin an bɛna tila ka taa an sigi o ko kɔrɔtɔlenw o gɛlɛyaw de kunna tuguni ko minnu b'a la ko CENI fanga ka don o la ko hali ni organe unique de gestion des élections kelen a bɛɛ lajɛlen o fɛn kelen de ye a bɛɛ y'o labɛn kelen de ye munna fɛn kelen tɛ ta bɛɛ bɛnna min kan baara ka se ka di o ma jamanaw kalataw ka se ka labɛn Bɛnba Bilen Dunbiya ale fana de ye nin fasiri kɛ l'essor kɔnɔna la bi sɔgɔmada in na jamanaw aw bonya bi nin kunnafoni na n'an bɔra yen nɔ an bɛ don fasiri sɛbɛn le canard déchaîné kɔnɔna la o la canard déchaîné ale kumana limanaw an ɲɛ bɛ canard déchaîné ka jaw la ale ka jaw na a kɔrɔ bɛ ɲɔgɔn na ja min bɛ yan o ye a bɛna fɔ kaso dɔ de da don kaso min ni limanaw canard déchaîné ka ja in na an ɲɛ bɛ finitigiw de la nin bɔ bɛ polisiw de fɛ a bɛɛ lajɛlen marifa b'u bolo limanaw bɛɛ bɛ ka marifa de ci i tulo bɛ marifa mankan de la fan bɛɛ lajɛlen fɛ katatatata fan bɛɛ lajɛlen nka polisi dɔw y'u kanto limanaw n'i ye ja in lajɛ ani min bɔlen don o ye de k'a fɔ o dongo juma tɛmɛnen na
polisi minnu ni olu taara Bamako kasubonba dala ka mankan ci ka marifaw ci ko fo u ka ɲɛma n'o ye Forsat ɲɛma ye limanaw ko ka ale bɔ kaso la ka sɔrɔ dun kiri de wulila a nɔfɛ ko ka a bila kaso kofɔlen na polisi dɔw ka kuma kɛra mun ye ko an taamaɲɔgɔn ko e k'a bila e kunkolo la k'a fɔ e kɔni e bilala sa i n'a fɔ fiɲɛ bɛ yaala cogo min na e kan ka yaala cogo min ka di ye wa i n'a fɔ fiɲɛ yɛrɛ bɛ yaala cogo min na limanaw n'an donna fasiri in ka walawala le kana déchaîné kɔnɔna la ko polisiw limanaw k'a bɛna fɔ polisiw u ye dansago wale kɛ dɛ ka yɛlɛ sariya sanfɛ min kɛra juma tɛmɛnen septembre kalo tile 3 waati min na jalaki binna Forsat ɲɛma kan k'a fɔ ko min ye mɔgɔ faga ye ani joginniw fo ka taa se ka don maa fɛ jɛla ka maaw bɔnɛ u nin na waleya min kɛra juillet kalo tile 11 a n'a tile 12 san 2020 ani 20 yɔrɔ kiri wulila ni o kuma ye bi ni maa fa bɔra la a bɛ taa se maa 23 ma a waati la min bɛ tali kɛ Forsat n'o ye force spéciale antiterroriste ye olu de bɔra ka taa lakana sabati a yɔrɔ kofɔli ninnu na a jirala k'a fɔ maa caman kɔni n'i tora waleya ninnu na olu ka ɲɛma Forsat ɲɛma min n'a fɔra ko o de jalaki wulila ale nɔfɛ k'ale bila kaso la a waatinin yɛrɛ kama M5 RFP maaw taara n'a ko ye commune 3 o tribunal la ko ana kɛ commune 3 procureur de Forsat ɲɛma in k'a bila kaso la polisiw ma jɛ ni o ye u taara a kɛ mankan caman ni min ye marifaciw ye o la sa ni jateminɛ kɛ limanaw a bɛna fɔ kiri min bɛ yen n'ale bɛ ka baara kɛ nin waati in na polisiw tɛ fɛ ka jɛ ni kiri in taabolo ye k'a bɛna fɔ nin bɛ min jira maaw la bi o de ye k'a fɔ polisiw bɛ fɛ ka dansago wale kɛ ka yɛlɛ min bɛ tali kɛ sariya sanfɛ ni M5 RFP ye ko in kɔn min ye sariya maaw ka lafasalikuluba min bɛ yen Sam ni Silima olu fana y'a jira k'a fɔ ko maa tɛ bi min bɛ sariya sanfɛ wa k'a jira k'a fɔ i mana kɛ jɔyɔrɔtigi o jɔyɔrɔtigi i mana kɛ maa o maa ye jamana kɔnɔna la jamanaw maa si tɛ se ka kɛ ko i bɛ i sen tereke sariya kan Sam ni Silima ye o hakililajigin kɛ jamana faamaw k'u hakili t'o la hali association malienne des droits de l'homme minnu bɛ hadamadenya hakɛw lafasa olu fana y'a jira k'a fɔ ko u bɛ jamana faamaw dɛmɛ nin ko in na kosɛbɛ fɛn fɛn ye dunkojuguya kɛlɛli ni maa minnu bɛ yen n'u bɛ jamana foroba nafolo ta ni foyi tɛ kɛ u la impunité jamanaw k'u bɛ jamana faamaw dɛmɛ o baara la o fana ka se ka kɛlɛ kosɛbɛ i n'a fɔ maître Muktar Mariko AMDS ɲɛma ale y'o sɛbɛntiya cogo min na hali politique tɔn i n'a fɔ parti yɛlɛma o ɲɛmaaba Musa Mara ale fana ye dantigɛli kɛ ka ɲɛsin nin ko in ma ka jira k'a fɔ ko maa tɛna kɛ sariya sanfɛ an ka jamana kɔnɔna la wa a bɛ min fɔ jamana faamaw ye u ka bɛɛ lajɛlen bɛɛ kɛɲɛ sariya ɲɛma maa si kana fisaya sariya ma o de la bi limanaw waleya min kɛra polisiw fɛ maa tɛ jamana kɔnɔ min ma a ko kɔn kunnafoni filɛ canard déchaîné aw bonya bɛ a la n'an bɔra yen nɔ limanaw an bɛ don fasidi sɛbɛn Eco kɔnɔna la les Echos ale y'a jira ka ale kɛn bɛ ka ɲininkali de kɛ limanaw ko force spéciale minnu bɛ yen n'o y'an ka kɛlɛcɛ gɛlɛn ninnu ye limanaw n'olu ka baara bɛn tɛ foyi ma fo bamanciya wale kɛlɛli a dun force spéciale minnu filɛ nin limanaw jamana dɔw bɛ yen minnu ni olu ye misali ta nanzara jamanaw fɛ k'a fɔ ko an ka finitigi dɔw lajɛ an ka fanga don olu la an ka olu a mana kɛ nafolo ye o a mana kɛ minɛn ye o limanaw fanga ka don u la u ka kɛ cɛ gɛlɛnw yɛrɛ ye a bɛ fɔ min ma ko force spéciale u ka se k'u ɲɛsin bamanci yawale kɛlɛli ma kɔsa in na yɔrɔ n'i ye jateminɛ kɛ n'i ye diɲɛ bɛɛ ta k'a lajɛ i b'a sɔrɔ bamancimaw limanaw u tɛ jamana bɔ jamana la u tɛ sigiyɔrɔ bɔ sigiyɔrɔ la min ye nanzara jamanaw ye olu de ye o ko lajɛ ka u ka kɛlɛcɛ dɔw minnu n'a bɛ f'o ma ko force spéciale k'olu sigi a na kɛ farafin jamana dɔw i n'a fɔ Mali anw fana ye an sen da o sendanɔ na sabu a ɲɔgɔnna waleya ye anw sɔrɔ min ye mars kalo tile 7 san 2015 waati min na min ye hôtel Biblos yɔrɔ bamancimaw ka walejugu tara ka ɲɛsin yen ma utukalo tile 7 san 2015 sevarikaw fɛ yen nɔ min bɛ tali kɛ o wale commando dɔw bɛ yen min ye n k'a fɔ terroriste ye olu fana taara walejugu ta ka ɲɛsin o yɔrɔ kofɔlen ma a waati la an ka finitigi maa 5 ani MINUSMA maa damadɔ olu fana fara o ko siratigɛ la
abin ma hakiji fana novembre kalo tile mugan samba flan ani tan duru hotel Radisson Blu limana bamacimaw tarabbe o dilanjigi so fana ka akira sababu anga jamana nyamaw uyo sige ko miri ko anta laje anga finitigi do krengere minum bi se ka kalan ke minum fana bi se manama fen gelaw bi se ka di minuma ku hakili jo ko sebe minum bi se ka nyeshi ni bamancha wale numa limana o blala senga hali lagine fana ke anyo o blala senga afon an ta to ko forfat mi lagine fana ye olu fana ye ni bara in blala senga kasega force spéciale do bla uka jamana konala o nyamaya dira lieutenant colonel Mamadi Doumbiyama awati la uka jamana kuntigi Alpha Condé ale danaya badani chenga kosebe no ye lieutenant colonel Mamadi Doumbia nga limana mbona na che munde kalama oye ka fo ni force spéciale minu fle ni keleche gelawndo armée konala limana ko nunde nambe fanga jambe uye sabu kuma be iba soro nunde be ube jamana be joro mindi uma ka fini joro gelawnduma armée konala ka tlaka minye marma fen gelawnduma wala sabu seka bamancha wale kele tomina nga limana abina fo uka bara ubifaka odebla ka unyeshi kuditama odi ningali keledo na sola force spéciale limana olubina ke mawye minuni uka bara bina be krenkreniala kuditaw ma jamana nun konala limana ningali do de odi ato min kera en refa malila ya kudita min kera utukalo tletan ani shegi yoro abeyo force spéciale kile mawye min be jamana kuntigala bi colonel Assimi Goïta alebe o force spéciale kile nyama o hali lagine kawfe ajala ka fo lieutenant colonel Mamadi Doumbia ale fana be o force spéciale kile de nyama mini o dangarke Alpha Condé ale ka jamana kuntigala limana andumba don démocratie fanga o te jeni oye marfatigu ga fangata ka fangata jamana nun konala adun jirala ka fobbi limana farafin jamana konala aka kambi sigika ke kuma ka ke fendo ka mi démocratie fanga yi bengana kaka do na tawla wala sa farafin jamana konala jamana minumbe nini waliya makay finitigi minumbe no force spéciale u kanu nyamada malita ani lagneta fanama kuna foni fle lebi dunyo ale de fasiringe imana anya bo les échos wele konala nambura ino amido minye le fasi 17 le pélican ale kono pélican ale kumana imana pélican ka bi kuma te doreyo ko ani chamanje fanga abani atotora kaluworodi kaluworo ina yoro jamana abita labani kalatawdi min bita laban jamana kuntigi o sugandilila politique ma nyama minnu be anga jamana kono ina fo yoro docteur Boubou Cissé ale yoro soro politique ton IRD kono kaba fukata se docteur Cheikh Modibo Diarra Moussa Mara ani Sumelo Boubé Maiga limana ni che nani mi fleni ajalla ka fo ko nunu ni jamana kuntiya be soro nunu be songaye ama ko fole uncela peninganga kuma do de limana ako kalata hal na sorla ama buruda folo wati ma fo maye sira minumbe na takanga ke o fe o ma fo mawi folo nga ajala ka fo bi minumbe ni ulubi seka ye jamana kuntigi ucela limana docteur Boubou Cissé ani docteur Shogel ngafo docteur Cheikh Modibo Diarra Moussa Mara ani minye Sumelu Boubé Maigaye konga limana nunu minum flene bi abina fo be gelew buka bi gelew minu no be seke sababu yere o tese ka kalatan ka jabu sura ala nga limana minye afolo Boubou Cissé yero docteur Boubou Cissé ale de kera Ibrahim Bokar Keita ka premier ministre laban yere nga bi kabi fanga d'Afrique ale yero soro minye politique ton URD konala ma tese ka famu ka fo politique ton mimbe na ale de Ibrahim Bokar Keita ka fanga kele fuka se adana ebana ko minye docteur Boubou Cissé ale kata yere soro o konal nga limana na fulo kuma na bo yoro iba soro mawbu daden o yoro la bi ngali yere kele do na soro la URD na soro la ati sugu de la abiga fere sabu minye URD Boubou Cissé kele ki yere soro akono akara sawu ka politique ton ka afara flay minu be ni lube Boubou Cissé fanfe minu yere be ni lube professeur Salikou Sanogo ale minye URD yere kotigia bale bolobi hal na sola akumana politique ton de ni nyonche ngalimana osima to politique ton do hakilaw olu tiga nyonye bi docteur Boubou Cissé na sola ko abina ikambo URD o tola nga jerla ka fo
hali n'a sɔrɔla a tɔgɔ kɔni ma fɔ waleya kiri wulilen don ka maa dɔw wele min bɛ tali kɛ walasa u ka se ka jɛya transition fɛ bi o de ye k'a fɔ fagali minnu kɛra utukalo tile 10 tile 11 n'a fɔ juillet kalo tile 10 tile 11 a n'a tile 12 hali n'a sɔrɔla bubu tɔgɔ ma fɔ a la dɔw bɛ ka premier ministre k'a fɔ a kɛra ale de ka waati la o bɛ se ka kɛ gɛlɛya ye a ma min ye docteur Seku Modibo Jara ye yɔrɔ Pelinka ka fɔ la limanaw ale ye maa ye bi maa min ni danayaba b'a kan ale ni jɔn bɛ se ka kɛ fara ɲɔgɔn kan ni u bɛ se ka jama sɔrɔ ka se ka jɔyɔrɔ sɔrɔ jamana kɔnɔ hali ni docteur Seku Modibo Jara n'ale nana kɛ jamana kuntigi k'a ka se ka premier ministre kalifa Musa Mara ma limanaw Pelinka ka fɔ la o bɛ sɔn ka kɛ jamanaden caman bɛ sɔn ka wulikajɔ kɛ nin cɛ fila nɔfɛ nka min ye Sumelu Bube Mayiga ye limanaw yɔrɔ nin waati na ale bɛ kiri ka bolo ka fɔlɔ n'ale nana kɛ k'a bɔra kaso la limanaw a jɛra ko in na nka Sumelu Bube Mayiga yɔrɔ jamanaden caman bɛ bi minnu ni olu tɛna sɔn ka tugu Sumelu Bube Mayiga nɔfɛ ka sababu kɛ limanaw jama min b'a kɔ fo n'a kɛra a ka politiki tɔnw taar'u sigi maa minnu kɔrɔ ka kuma olu fɛ nka k'a fɔ de ko jamanaden caman bɛ nin cɛ in kɔ n'o ye Sumelu Bube Mayiga ye limanaw ko o tɛna kɛ jamana kuntigi kalata natɔ ninnu na nka maa bɛ se ka sɔnni sigi min ka bi limanaw o de ye k'a fɔ kalata minnu bɛ ka na bi cɛba minnu filɛ nin ye ni olu tɔgɔ fɔra an fɛ sisan olu de bɛ sɔn ka kɛ jamana kuntigi ye nka limanaw a n'a kɔlɔlɔw fana bɛ ɲɔgɔn na dɛ kunnafoni filɛ Pelinka de ye nin fɔ bi sɔgɔmada in na n'an bɔra yen nɔ an bɛ don fasidi sɛbɛn le soir de Bamako kɔnɔna la soir de Bamako y'a jira k'a fɔ donsow ka tɔnba min bɛ yen ni u k'a ma ko Dana Ambasagu n'i ye jateminɛ kɛ Dana Ambasagu ɲɛmaa n'o ye Yusufu Toloba ye jɛrɛ dɔ tɛmɛna dɛmɛ tɛmɛnen in na septembre kalo tile 7 kɛrɛnkɛrɛnnenya la ministre min bɛ yen ni o b'an ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma ni bɛn kunna colonel Ismaila Wage a jirala k'a fɔ a ye jɛrɛ dɔ boloda segukaw fɛ donsow ani finitigiw fo ka taa se min bɛ tali kɛ sigidalamaw ma segukaw fɛ yen nɔ a jirala k'a fɔ jɛrɛ in kɔnɔna la Yusuf Toloba ale de ye jalakiba bɛ jamana faamaw kɔ k'a fɔ ko u bɛ kɔfila jɛgɛya la sabu ko terroriste minnu bɛ yen ni u bɛɛ kan ka fara ɲɔgɔn kan ka olu kɛlɛ olu ye jateminɛ min kɛ o ye k'a fɔ ko Mali armée fan dɔ bɛ yen u bɛ dɛmɛ ta ka ɲɛsin o terroriste kelen ma walima u bɛ olu bɔ ɲɔgɔn na ko a yɛrɛ ka fɔ la ko danaya tɛ olu ni jamana faamaw cɛ bi sabu ko ɲɛmɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ye jɔyɔrɔbatigiw ye minnu yɛrɛ ni bamancimaw bɛ bɛnbɛn bɛɛ la limanaw ko de kɛmɛ sababu ye olu yɛrɛ donsow sen tɛ ka fɛɛrɛ foyi sɔrɔ bi bamanciya wale kɛlɛli la yɔrɔ Yusuf Toloba n'a b'a ka cikan ninnu kɛ i b'a sɔrɔ a b'a kɛ jaw de kɔnɔna la video minnu ni maaw b'o ta k'o yɛrɛkɛ bɔlɔlɔw sanfɛ o de ye ja dɔ min ni bɔra Yusuf Toloba a kumana kosɛbɛ a y'a jira k'a fɔ jamana faamaw ale ka jalakiba de b'u kan sabu u tilennen tɛ bamanciya wale kɛlɛli na n'a fɔra ko bɛɛ lajɛlen jugu kan ka kɛ bamancima ninnu de ye ni a fɔra bi k'a fɔ donsow de kɛn bɛ olu yɛrɛ jugu ye a jala k'a fɔ armée yɛrɛ fan dɔ bɛ yen olu ka dantɛmɛ wale talen don ka ɲɛsin donsow ma olu dun u b'a ɲini n'a sɔrɔla armée kan ka donsow kɛlɛ f'a ka kɛ sariya kɔnɔna la a ka kɛ karisa jalakira an k'a kɛlɛ nka ka bɛn donsow ka de ko se b'an ye Yusuf Toloba ko tiɲɛna o tɛ fɛn ye min ni olu donsow bɛ don o da fɛ o de y'a to u ko bi u bɛ min lase jamana faamaw ma olu armée wo ani donsow minnu bɛ jamana camancɛ na kɔnfɛla la u bɛɛ lajɛlen ka hamina de ye kelen ye o de ye ka bamancimaw kɛlɛ nka ni armée nana kɛ limanaw bɛ dɔ dɛmɛ ka dɔ to yen Yusuf Toloba ko tiɲɛna olu m'o faamu n'o tɛ ko n'i ye camancɛ fanga lajɛ bi donsow de jɔlen don u jɔyɔrɔ la jamanaden caman bɛ yen bi minnu n'i y'a ye u bɛ lakana kɔnɔ olu donsow de kɛn bɛ ka lakana sabati a ye laɲini min kɛ o de ye k'a fɔ jamana ɲɛmaaw u ka baara kɛ walasa min ye u ka bɔ nin ɲagami kɔnɔna la donsow ani armée u k'u bolo di ɲɔgɔn ma walasa min ye bɛɛ lajɛlen jugu ye n'o ye bamancima ninnu ye u ka fara ɲɔgɔn kan ka olu kɛlɛ ko n'o tɛ ko danayaba tɛ olu ni ɲɔgɔn cɛ bi kuma ye nin ye an ye nin bɔ le soir de Bamako de kɔnɔ limanaw fasidi sɛbɛn min bɛ yen ni o ye Nouvelle Horizon ye ale kumana Nouvelle Horizon y'a jira k'a fɔ ko min ye Ɲɔrɔn Sirifikɛ ye n'o ye Buye Hayidara ye limanaw ale ka laɲini kɛra mun ye yɔrɔ CEDEAO maaw nana u ka cidenya baaraw la Mali kɔnɔna la yan nɔ Ɲɔrɔn Sirifikɛ ɲɔgɔn ye min tɛmɛna n'a fɔra ko Ɲɔrɔn Sirifikɛ yɛrɛ ka ciden yɛrɛ o kɛnɛ ka yen nɔ
min bɛ tali kɛ Baba Uldo de n'ale de ye Ɲɔrɔn Sirifukɛ den dɔ ye ale nana Ɲɔrɔn Sirifukɛ Buyi Hayidara a ka cikan lase cikan in kɔnɔna la limanaw dɔwɛrɛ tɛ o kuma fila foyi ma y'a kɔnɔna la o de k'a fɔ ko Buyi Hayidara a y'a ɲini CEDEAO cidenw fɛ limanaw u ka a lase CEDEAO ɲɛmaw fɛ ko Mali limanaw u k'a lajɛ gouvernement min bɛ yen bi u k'a to gouvernement in dɔ ka fara u ka baara kan n'o tɛ ko ni dɔ ma fara transition baara kan limanaw baara min bolodalen don ni cɛmancɛ fanga kan k'o kɛ u ye baara minnu kuntigɛ n'u nana cɛmancɛ fanga kalo 18 min dilen don a ma a tɔ dun tɛ bɛrɛ ye n'a nana tigɛ nin cogoya la baara minnu daminɛna ko a tɛna se ka laban sabu Ɲɔrɔn Sirifukɛ ni ale ka ci lasera a ka kuma la ko a bɛ san 30 bɔ sisan an bɛ nin lahalaya in kɔnɔna la foyi sen tɛ ka ɲɛnabɔ cɛmancɛ fanga min ni o nan bɛ o bɛ ka jigiya dɔɔni lase jamanadenw ma ko CEDEAO k'a to cɛmancɛ fanga in a ka baara ka lase hali ni dɔ bɛ fara a kundama kan o de ka kɛ limanaw o de bɛ se ka kɛ hɛrɛ Mali ma don nataw la nin ye Ɲɔrɔn Sirifukɛ ale ka fɛlaw ye an ye min bɔ min bɛ tali kɛ Nouvelle Horizon ale kɔnɔna la limanaw an bɛ fasiri kuncɛ ni l'Indépendant ale ka kunnafoniw ye min ye fasidi sɛbɛn in kɔnɔna la a jirala k'a fɔ ko yɔrɔ Adama Sangare Bamakɔ maire-ba ale kun minɛna utukalo tile 2 tɛmɛnen na plainte dɔ kama ni o ye Hydro Sahel Mali ale ka plainte dɔ kɛra Adama Sangare kama nka ko yɔrɔ jalaki wɛrɛ b'a kan o ye k'a fɔ yelen ko min ni a fɔra ko Bamakɔ dugu kɔnɔna k'a daminɛ aéroport la ka n'a bila Kuluba o yelenw ko olu jalaki binnen don Adama kan o yelenw ma se ka dilan a nafolo bɛ t'i jɔ miliyari 1 ani miliyɔn 80 ɲɔgɔnna de la Adama Sangare nin t'a minɛ ko fɔlɔ ye nin na k'a minɛ ko filanan de ye a bɛɛ lajɛlen nin ko kelen ye nka kunungo a jirala k'a fɔ Bamakɔ cour d'appel de ye yamaruya di Adama Sangare min n'a minɛna ko a minɛ cogo k'a ye sariya sɔsɔra a la sabu min bɛ tali kɛ jalaki min bina Adama Sangare kan a kan ka minɛ sariya fɛ cogo min na sabu sariya kisɛw de bɛ yen i n'a fɔ article 33 ani article 623 o b'a yira k'a fɔ ko limanaw i mana kɛ police judiciaire ye i mana kɛ maire ye jamanadenw ye sugandi i bɛ yɔrɔ min na i ka sigiyɔrɔ la a man kan fiyewu min ye pôle économique et financier o ka jalaki bɛ i kan i ka taa kaso la nin cogoya la kunungo a jala k'a fɔ cour d'appel ale ye o sariya in de lajɛ sabu avocat minnu ni olu welela Indépendant mɔgɔw fɛ olu y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko sariya sɔsɔra Adama Sangare a minɛna cogo min na a man ka minɛ ten a minɛ ko fɔlɔ min kɛra hakilila jiginna limanaw yɔrɔ a kun bilala a kun ye miliyɔn 120 sara a bilala o la nka a tilala ka minɛ ko kura nin ko kelen in na utukalo tile 2 tɛmɛnen in na kunungo Adama Sangare ana kɛ jalaki binna ka bɔ a ka pewu nin ko siratigɛ kelen in na limanaw ale Indépendant kelen in kɔnɔna la min ye Sotiba Aseyi a jirala k'a fɔ ko nin denyɛrɛnin fitinin dɔ ye limanaw kari tɛmɛnen septembre kalo tile 5 nɛgɛ kanɲɛ 16 yɛrɛ wuladanfan min ye commissariat de police min filɛ Sotiba Yaya Ɲanbele ale n'a ka cɛdenw limanaw kunnafoni dira olu fɛ baarakɛden dɔ fɛ n'o ye Awa Jawara ye Sotiba Aseyi la k'a fɔ ko a taara bɔ den fitininin dɔ kan limanaw denyɛrɛnin yɛrɛ a ma dɔn ye doma ye limanaw o ba kɛmɛ ka o fili min bɛ tali kɛ kɛnɛjala dɔ kan ka taa k'a to yen a jala k'a fɔ denyɛrɛnin fitinin fini t-shirtinin fitinin dɔ b'a la limanaw pantalon dɔ b'a la a yɛrɛ dalenin limanaw nka foyi tɛ denyɛrɛnin a nin kun na baarakɛden a kɔni ye commissariat de police min filɛ Sotiba Aseyi la a ye kunnafoni da olu tulo kan min ye Yaya Ɲanbele commissaire Yaya Ɲanbele ale n'a ka cɛdenw bolibaatɔ taara denyɛrɛnin ta limanaw k'a bila brigade de mers olu ka bolo kan walasa sariya bɛ se ka den ba bɛ se ka ɲini cogo min na limanaw waati sera dɛ an bɛ kunnafoni bila nin kan yan an ye nin bɔ Indépendant de kɔnɔ ka aw bɛɛ lajɛlen fo k'a waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ gafe kuraw bɛ bɔ an b'olu lakali aw ye ladira kɔnɔna la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ